Lofa. Aba. Alhamdulillah. Eh, jeli sare. Ah. Ne fana ye musile bi. Eh, kana na jigin na koyi. E yɛrɛ b'a dɔn sisan diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen de changera. Cɛ wagati bɛɛ furugiya de b'anw na. Npogotigininw bɛ k'u bana k'an ye cɛkɔrɔba ye k'a sɔrɔ an ye denmisɛnninw de. Ah, jeli sare kɔni. Don o don kuma kura b'ale la. Eh, jeli sare ne kun ye tatula i fɛ yen nɔ. Eh, ne fɛ yen nɔ. Awɔ. O ka di kɔni. A ka di mɔgɔba de tun b'i la. Ayiwa bisimila. Eh, n jatigi dɔ tun bɛ Mali la yan. An tun ka di kosɛbɛ. Mais a tun voyagera waati dɔ la. Mais sisan nɔ a nana. N kun bɛ fɛ an ka taga a fɛ yen ka taga majamu dɔɔnin. I b'a dɔn jeli karamɔgɔw la. Ne fana e de choisi. Eh, Lofa. Tiɲɛ yɛrɛ la i fana ye denmisɛnnin min ye i kalan ka di. Barisa i bɛ jeli karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen bonya. Nka sisan yɛlɛma donna jeli sare ka baaraw taabolo la dɛ. Munna? Eh, i b'a dɔn ne ye dɔ kɛ adamadenya ba in na o. Mɔgɔya nege mɔgɔninfinya nege foyi tɛ ne la bilen. Eh, jeli sare. I bɛ mana saliya o la. Eh, ne bɛ diɲɛ ko o ko kɛ sisan. N bɛ n ka intérêt fixer dɛ. Eh, o fana b'a la. Awɔ. I n'a fɔ intérêt sugu jumɛn? Eh, ni ne bɛ taga ka t'i dɛmɛ i ka kuma i jatigi la. Ɔ i bɛ nafolo dɔ de di ne ma n bɛ n ka prix fɔ n'an bɛnn'o la n bɛ taa n'an ma bɛn a la fana a Eh, banna. jeli sare. Ne ye ni bonyaba in ta ka da e la. Eh, E bɛ ayi. wariko kuma fɔ ne ɲɛna. Eh, Lofa bonya ko tɛ dɛ bɛɛ n'i ka baara kɛcogo de don nka i komi i fana ye maa ɲɛnama ye n bɛ nin kelen ni juru don i la nka maa sugu jumɛn don fɔlɔ. Karamɔgɔ de don. A bɛ se ka kɛ hali a bɛ dɔnniya dɔ d'an ma. Aa o kuma ye tiɲɛ ye n'Ala sɔnna n'i ko ten n'i kun y'i taatɔ ye yan. Awɔ. Ayiwa baasi tɛ an ka sira kɛ kelen ye nka Lofa misigi ye fɛn dɔ de ye f'i ka misigi tacogo de dɔn parce que maa caman bɛ dɔnkili da i b'a sɔrɔ fɔlisenw ni dɔnkili dacogo yɛrɛ tɛ kelen ye ɔ i b'i jija o la o man ɲi dɛ. Aha. Karamɔgɔ wɛsɛ e ti tɛ miliyɔn mɔ. Ee, aha. Musa bɛ fɔ musa ti tɛ miliyɔn mɔ. Ah. Karamɔgɔ wɛsɛ e bɛ miliyɔn. Siga t'a la. Moriw la mori kɛ. Eh, Lofa. I ko ɲɔgɔn Tiɲɛ. Karamɔgɔw ka karamɔgɔ. Aha. I ko ɲɔgɔn Eh. Garibuw karamɔgɔ. Eh, karamɔgɔ. I ko ɲɔgɔn Aha. Jelidenw jigiba. I ko ɲɔgɔn Eh. Kunnadeni naniba. I ko ɲɔgɔn Kɔlɔdɔdenw ladoba. I Ah. ko ɲɔgɔn Eh, eh, Lofa ka gɛrɛbu balani minɛ ka masaya bere d'i ma funa adamaden tɛ se nka ala n'a dɔnko bɛ ɲɔgɔn na bolodenkɔni duuru min bɛ adamaden na a bɛɛ lajɛlen bɛ kuma bolodenkɔni kelen ale ko ko masaya bɛn bɛ ala de la bolodenkɔni filanan ale ko k'i bɛ ko o ko la i k'i cɛsiri i ka kɛ fila ye bolodenkɔni sabanan ale ko ko ni maa fila jɛra ka ko kɛ i b'a sɔrɔ ala y'a sabanan ye bilahi bolodenkɔni naaninan k'an ka ɲɔgɔn naani bolodenkɔni duurunan k'an bɛ ko o ko la an kana sɔn k'an biri ɲɔgɔn ye an k'an tilen ɲɔgɔn ye karamɔgɔcɛ min bɛ ala dɔn n'a bɛ kira dɔn Lofa n bɛ fɛ i ka kuma a la. I y'o wɛsɛ. Aha. Karamɔgɔ wɛsɛ. Ah, ah. Garibidenu karamɔgɔ Aha. wɛsɛ. Aha. I y'o wɛsɛ. I ko ɲɔgɔn N ko falasodenw nana. Eh. Karamɔgɔ bɛ ye. Aha. Jigi t'anw jigi tɛ karamɔgɔ bɛ ye. Aha. Eh, eh, Lofa ne bɛ to k'o de fɔ nafolo bɛ maa caman bolo u tɛ se k'a di jeliw ma nka bi an sera karamɔgɔ wɛsɛ ma a y'a fɔ ka di jeliw ma e Lofa min filɛ i tɛ dangaden ye i ni dangaden tɛ jɛ barisa bilahi n'i kulela bakulu la i bɛ koro deli i bɛ kana deli bakulu fɛ delili walahi o ye fɛn lankolon ye ɛ Lofa ne y'o de fɔ karamɔgɔkɛ in bɛ se ka ko k'an ye. Banna. Ee. Alhamdulillah. Aha. Assalamu alaikum. Waalaikum. Alhamdulillah. Aba. I ka kɛnɛ. Tabarikala. Kɔri baasi t'i la. An fa n'an baw. An ka du maa ɲumanw. Kɔri baasi t'u la. Aa Ala ka silamɛya jidi. Aha. Ala ka silamɛya jidi. Ala k'an sɔn k'an sɔnbaw kɛ ala. Aa sinon a kun kɛla fama ye. Ee, karamɔgɔ wɛsɛ. Eh, awɔ. Nin ye n karamɔgɔ ye. Awɔ. A tɔgɔ ko jeli sare. Ale tɔgɔ Sare. Aw ma nasuguya ninnu de ka d'anw ye. Ne tun taara Moritani, cɛw n jatigi n ka client dɔw tun ye n wele ka taa yen. I b'a dɔn n nana yan nɔ, n kɛra dunan ye yan dɔɔni. Aw jeli nasuguyaw de ka di ne ye, a ka to ka n ka publicité kɛ sigidaw la. Cɛw maaw k'a dɔn ko karamɔgɔ dɔw bɛ yan. A ye tɛmɛ n'a ka fɔli ye. Lofa, i b'a ye ne bɛ to k'a fɔ wa, n ko sigi nama fara Kamara ani tabu nama fara Kamara, ko kaba tigɛra sɔgɔma ani nufa kura, kama tigɛra wula fɛ ani nufa kura. Bilahi Lofa, biɲɛja kɛlɛ de ye kamajan fa, sumaw ye kamaja ji la filɛ, cɛya tɛ taa suya kɔ, suya tɛ taa cɛya kɔ. Lofa, i karamɔgɔ y'i kalan fɛn mun na, a fa ye nafoloko tɛ o tan tiɲɛ o. Ha Lofa filɛ, kana ɲinɛ i nakun kɔ. Wɛnzɛn. Lofa ka wɛnzɛn. Karamɔgɔ wɛnzɛn. Jeli sani ka wɛnzɛn. Ko wɛnzɛn yo mun kɛr'i la. I ka seko ɲɛ duwawu ko min. Ala ye duwawu nɔgɔya i ye. Non, non. I ka seko ɲɛ fɛn o fɛn ye, jabaru masa y'o nɔgɔya. Hakɛto, a ye hakɛto. Kasi ma ɲi su ma. I filɛ ka nin fɔlisen min ta tan, n'i m'a bila nin yɔrɔ la, ji bɛ bɔ ɲɛ na. An b'a kɛ ten, komi n kan ka jatigi dɔw wele sisan, a bɛ nin minɛ, a b'o kɛ sisan. Ayiwa, aw wari bɛ d'e de ma. Awɔ, komi n ka kalanden de don, ale karamɔgɔ de ye ne ye. Alihamudulila. N'Ala sɔnna a diyara n ye. Baasi tɛ, sira b'aw bolo, a b'aw hakili to a la. N'aw miiri ye ko o ko ye, ni ko kere kelen bɛ k'aw kamana gan, a bɛ n'a fɔ ne karamɔgɔ ye. Ayiwa, baasi tɛ. Wari kilisi dɔ bɛ n bolo, n bɛ n'a kilisi di aw fɔlɔ fɔlɔ de. A kɔfɛ n'a ye fantanya kɛ sigida in na, a kana fɔ ne karamɔgɔ ye. Sinon ne ka nin portefeuille min filɛ nin, wari tɛ bila a kɔnɔ, Ala ye diɲɛ don o don da 1 million b'a kɔnɔ. Ala y'o se kɛ. N ko karamɔgɔ ka karamɔgɔ, o de ye wɛnzɛn. Walayi Lofa, u bɛ to k'o de fɔ ko karamɔgɔ bɛ yen, kakalama bɛ yen, laji bɛ yen, lɛju bɛ yen. N ko wɛnzɛn ye karamɔgɔ de, kakalama tɛ o. A banna dɛ. Nka yɛrɛ yira de man di n ye. N bɛna portefeuille kelen kelen d'aw bɛɛ ma. A portefeuille, n'Ala sɔnna fo n'i y'a laada tiɲɛ, n'o tɛ Ala ye diɲɛ don o don i bɛ 2 million sɔrɔ. Ayiwa Lofa, a bi ko karamɔgɔ wɛnzɛn pereselen don. An bɛ sira ɲini. Sira b'o bolo. Alihamudulila. Karamɔgɔ wɛnzɛn, a diyara n ye. Aw kana ɲinɛ dɛ. N'Ala sɔnna. Aw bɛ to ka publicité kɛ yɔrɔw la. N'Ala sɔnna, Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Sira b'aw bolo. An ka taa yen. Aa tabarikala tabarakala. Tiɲɛ na nin ne ye fantanw ye. Wannan dɔrɔn kulo kuyela tantɔ. Alhamdulillah. Ala k'o sɔn, Ala k'an n'o sɔn. Jeli Sare. A Jeli Sare. Lofa, a tun kɛra cogo di? Aw dun bɛ k'i teliya tantɔ mun na? N man kan teliya fana wa? Ayi, an taara cogo min na, n bɛ segin ten tɔ. An taara cogo di? An ma taga dɔɔni dɔɔni dɛ, an segintɔ la e bɛ ne ɲɛ, o bɛ se ka kɛ cogo di? A ka ɲi sa, i ka ci fɔ. Wari sɔrɔla, wari ko in kɛra cogo di? Jumɛn? Wari mun dira ma, karamɔgɔ wɛnzɛn ye wari mun d'a ma. A kɛra cogo di? Lofa, i m'a dɔn e tɛ miiri. I t'i yɛrɛ kɛ maa ɲɛnɛma ye. K'a ma wuli, ne ye jumɛn f'e ye? Ne ko, ne m'a f'i ɲɛna ko wari ko tɛ i ni ne cɛ. Wari ko tɛ ni ne cɛ, e kɔni t'a fɔ ne ka na nin kuleba in bɛɛ kɛ fu la ten. Jeli Sare, i kɔni b'a dɔn kɔrɔlen n'an taara mɔgɔw majamu ni wari mun dira an b'an ba tila ŋoce ŋoce de o. Sisan o, e ka patron ye ne ye, e ye paranti ye, ne de kan ka fɔ an ka wari tila, nka e mana na wari ko tilanko kuma fɔ, ne b'a dɔn dɔrɔn e ma kalan de wa, i ye jeli, i tɛ jeliya ɲɛdɔn. Ne man ka wari tila ni ne cɛ o, ne bɛ dɔ de d'i ma. 4000 de sɔrɔla, nka i komi 200 bɛ ne kun yan. Jumɛn? Segin a kuma kan, n m'a mɛn, segin a kan. Ne k'i ma n k'i ka 200 minɛ, dɔwɛrɛ ma sɔrɔ 4000 kɔ koyi. Kow ye dɔ. Jeli Sare, ja ja, ne y'i bila bonya mun kɔnɔ, i t'o kɔnɔ. Han? 200, ne bɛna mɔgɔ e 4000 o, e tɛ se ka. Lofa, i dun ka sabali dɛ, wari ko tɛ ne ni mɔgɔ cɛ dɛ. N'a sɔrɔ i kunkolo n'a ɲagaminen don, n b'a réglé. K'a réglé, o tuma i bɛ n'i tɛgɛ don poche kɔnɔ ka wari in labɔ sa. Jeli Sare, n bɛ mun fɛ i ka wari in kɔ, n b'o de f'i ye. Ko ne bɛ wari ko kalama fɔlɔ de. Ne ma da la ne ye kalanna ka ɲɛ fiyewu. Lova, ne ni maa si tɛ taa kuma yɔrɔ la jeli denmisɛnnin k'a fɔ k'an bɛ wari sɔrɔ k'an b'a kɛ cɛ cɛ ye. N'i bɛ 200 minɛ, o minɛ, n'i t'o fana minɛ, i k'a to yen. O tuma bagabagali don wa? Jeli Sare, sabali. I b'a dɔn ne ye mɔgɔ sugu min ye pɛrɛ. Ne tɛ jelikɔrɔba si bila n kɔ ka taa n jatigi ma balima ni e tɛ. Mais ne de ko k'e ka wele, n k'e de ye ne wele. Ne t'i lamɛn koyi, ne ba n bɛ min f'i ye nin minɛ ni ne y'i garijɛgɛ ye. Wari in bɛ tila ou bien a tɛ tila? Ayi, ni jinɛ b'i la i ka jinɛ lawuli. E fana tɛ ne ka wariko dɔn, n'a bɔ n pɔsi kɔnɔ. Jeli sara i tɛ. A filɛ, wari in filɛ yan, n'a bɔ yan, n bɛn'a bila fo yan, n'a bɔ. E ka n'a bɔ. Jeli sara i bɛ ɲɛ den dɔɔni. Aa, e fana bɛ ne, e tɛ ne dɔn, nin minɛ koyi. N'i tɛ nin minɛ a to yen. Jeli sara i bolo kana su ɲɛ kɔnɔ, i tulo bɛ n na. Ayiwa, n'i t'a minɛ a banna. I ka wari de filɛ i bolo. Walayi i ka wari de ye nin ye. E ne fa. I tɛ n'i ka wari ta, fiɲɛ bɛ ka taa n'a ye koyi. Ayiwa. Ne fa. I tɛ ɲa ma i ka n ka wari minɛ ni cɛnin in na. Wari. Jɔn ni cɛnin? Ne tɛ manamana ko la, kana fɔ ne ma cɛnin dɛ. A fɔ a ye k'a kana fɔ n ma cɛnin. Sabali. E bɛ wari, a ka wari filɛ. A ka wari tɛ ne bolo dɛ, a ka wari filɛ dugu ma. Ne fa, n ka 4000 de b'a bolo ka taa bɛn. Ne. N terikɛ, ni maloya yɛrɛ t'e la ka muso ka wari minɛ fɔlɔ k'e bɛ na. Wari b'i la. Est-ce que i kunkolo ka ɲi? Fa ye. Ne bɛ nin ka wari minɛ ka mun kɛ nin ka wari la? A ma fɔ sisan k'ale ka 4000 b'e la. A m'a ɲɛf'i ye ka ɲɛ o. I bɛ cɛ dɔn. Ne n'a taara n jatigi fɛ ɲɔgɔn fɛ. An fila bɛɛ kulela yan. Jatigi mana fɔ k'a bɛ wari di ne ma, a bɛ wari minɛ. A mana fɔ a wari di ne ma, a bɛ wari minɛ. Ɔ ma kuma i ye karamɔgɔ. An natɔla n k'i ma n ka wari di. I ko wari tɛ bilen, i ye 200 du i yɛrɛ kun k'o di ne ma k'e bɛ taa ni 4000 ye. A ko kɛra ten yan. Sisan ne y'a fɔ a ye, a tɛ faamuyali de kɛ koyi. A tɛ faamuyali kɛ. Ne ye wari d'a ma, a ko k'a tɛ wari fɛ. E joli d'a ma? Ne ye joli d'e ma? A bɛ se k'a fɔ ne ma wari d'a ma. Ɔ wari tɛ yan, e m'i ban ka wari minɛ, wari tɛ wa? Ale ye mun de f'e ye? Ko daminɛ yɛrɛ kɛra cogo di? A m'a f'i ye de k'a ka na. A ko sisan n ka cɛ, i ye cɛ de, ne ye cɛ de ye quoi. I m'a faamu. I b'a dɔn, i b'a dɔn, n lamɛn. Manamana ko man di ne ye. Et puis encore, ne tɛ fɛ cɛ ka kulonkɛ muso la, muso ye bonya fɛn de. Est-ce que i bɛ ka n faamu fɔlɔ? Sisan e bɛ fɛ an ka ko kɛ cogo di sisan? A bɛ wari tila cɛ cɛ, i b'a ka wari d'a ma ou bien i bolo bɛ bɔ a wari ko bɛɛ la. N ko sisan a jateminɛ sa, kɔrɔkɛ, e ka sabali ba ye. Kɔrɔkɛ ko t'o la, i jɔ ba ye, ni yɛrɛ maloya t'e minɛ fɔlɔ yɛrɛ. Ale sa. Ni maloya yɛrɛ t'e la. Problème dɔw de bɛ ne da la, ne ka kalanden de don, ne ye wari d'a ma. Jɔn, i ma fɛn fɔ ne ye dɛ. I ma fɛn fɔ ne ye. E de ko don. I tɛ droit de femme dɔn, yɔrɔ i t'o kalama. A ka ɲi. Droit de femme kɔnɔna la, nin bɛ i n'a fɔ violation de ka bin muso kan n'o de. Ne ma bin a kan dɛ. E ma bɔ a wari in d'a ma. Wari filɛ, ne ko n k'a ka nin minɛ, a ko k'a tɛ nin minɛ. O ta ne ye mun fɛ e ma mɛn yan? N'i ka teli ka wari bɔ ka d'a ma. Ou bien i b'a dɔn n'a i kɔni m'a dɔn n'a kɛra cɛ kɛlɛ ye sisan, ne b'i bugɔ k'i faga, i b'o kalama. Ne ye nin faamu sa, a ka ɲi. Na Lofa, e ye nin wele ne kama de, walayi. Na merci. Oh. Ne fa, merci. E bɛ ka taa yan fɛ dɛ? Awɔ, n bɛ ka taa yan. An ka taa ɲɔgɔn fɛ. Yanni nin guwanegɛ ka fɔ k'a bɛ n si. Ne b'a dɔn i ye nin ye dɔrɔn i jarabila nin na. Nka bilahi Lofa, kana na kuma fɛ fo ka diɲɛ wuli. O de la ne y'a fɔ kabini i ma taa nɔfɛ n ko tɛ hadamadenya la. Nka e y'i ta kɛ a tɔ tora ne ye. Ne bɛ nin cɛ in dɔn. Kɛnɛma kɛlɛ ni maloya bɛ ne la. Nka ne bɛ taa ale kunbɛn ɲɛfɛ walayi. Nka Lofa e y'i ta kɛ, Ala de b'i sara. Lofa, n y'i avertir dɛ. Bilahi hali n'an ye ɲɔgɔn ye kɔɲɔyɔrɔ la, ni kumana ne sara fɛ n b'i effacer, walayi n b'i bɔ diɲɛ kɔnɔ, n b'i éliminer. Ja e Lofa ye malankolon de ye. I m'a ye jeli denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen bɛ moto sanfɛ. Nka kabi ne ye Lofa dɔn, i ni mototigi yɛrɛ man di. Foyi tɛ kunnangoya kɔ. C'est bien.